Ambalma ani yangma bi kibaram bambolo kala sama o de ko décembre kalo kletan ani kele ani décembre kalo kletan ani fla konna na aywa minaka marala mire ye aywa walejugu tabaw ye u koni ye aywa ma chaman koni faga ni yoro nuna aywa kibaram nun koni sera ma olu koni ayira ka fo koni ko ni don ko fole nuna aywa minaka dugu fitini chaman koni be mire ye walejugu taba nunu ye una na moto koni na ani ka don aywa dugu nuna ka kisa koni wuli dugu dona kele bolo mi me minaka konna ni abe fo mako mouvement pour le salut de la Zawad ale koni ya yira ka fo koni ko ni walejugu nun koni ko fe min yere ye aywa duguden binani ani wolonfla ye olu le koni ni tora ni walejugu ina aywa ko yere mana boy walejugu tabanu nun koni kelenga ni ke u bolto u ye ta do tula ni ka soro kata aywa Mali ni Niger dancela ni ka tunu yen fan fla nun koni na aywa yira la ka fo koni ko anga finitugo koni ye ni me kumamna u yu sensenga se ni yoro ina na ko be sen kumamna o ya soro koni aywa kelebolo mimbe minaka ale koni ye shunu nun donga ba olu koni kama mi yere ye anga finitugo olu koni tesiga aywa shunu nun koni hake ya koni 70 nga mi yore koni ye aywa mamunu ye nike ayala ka fo koni ko sɛgɛsɛgɛliw be sena cogo mina u be se ka minɛ wa mi yɛrɛ ye uni ka kɛlɛbolo min b'an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ fɔ ma MINUSMA ale fana y'a yira k'a fɔ kɔni ko an ka finitigiw ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ olu fana bɛna sɛgɛsɛgɛli fana dɔ kɛ min na cogo min na ni ko in tiɲɛ kɔni o bɛɛ bɛ dɔn o tɛmɛnen kɔ bonya an b'a yira k'a fɔ kɔni ko commune 1 Bamako yan nɔ o dugudenw kɔni b'u kɛlɛkɛsen kan nin waati in na ayiwa kibaruya minnu kɔni sera ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko maa minnu ka so kɔni ni arayi kɔni man jan ni o ye terrain boli sira ye ayiwa commune 1 na olu kɔni ye ayiwa u yɛrɛ fara u kɔni fara ɲɔgɔn kan cogo min na u bɛ se ka kɛlɛ kɔni kɛ cogo min na maa minnu kɔni bɛ ka sow jɔ ayiwa arayi yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛla la cogo min na o ko ninnu kɔni o bɛ se ka dabila cogoya min na ayiwa an kɔni b'a yira la k'a fɔ kɔni ko an ka jamana sariya la kɔni so kɔni si man ka se ka jɔ ayiwa terrain boli sira kɔni kɛrɛfɛla yɛrɛ kɔni na ayiwa o de kɔni kama min yɛrɛ ni duguden ninnu ye ni olu ka so man jan kosɛbɛ ayiwa terrain boli sira la nka olu kɔni bɛ sariya kɔnɔna la olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko maa dɔw bɛ yen ayiwa mairie kɔni bɛ ka terrain feere u ma fo terrain boli sira yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ ayiwa ko nin ko in kɔni kɛlen bɛ sababu ye min yɛrɛ olu ka tɛmɛ sira ye ko o kɔni o yɛrɛ bɛ ka tiɲɛ u bolo ni a fɔra k'olu ka bɔ u ka yɔrɔ la yɛrɛ ko ka gudɔrɔn lasɔrɔ ko kuma dɔ la ko yɛrɛ bɛ gɛlɛya u ma ko ni o n'a ɲɔgɔnna caman de kɔni kama olu kɔni ye ayiwa sɛbɛn don ayiwa kiiribulon na commune 1 na cogo min na nin ko in kɔni a bɛ taa bɔgɔ jeninen kan a tiɲɛ kɔni o ka dɔn ayiwa nin sojɔ minnu bɛ ka kɛ olu fana bɛɛ kɔni o ka dabila nka ni maa minnu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko janni u ka se nin yɔrɔ la olu tun y'a ɲini ayiwa jamana ɲɛmaaw fɛ ale ni u yɛrɛ ka commune ɲɛmaaw fɛ cogo min na nin walejugu in kɔni o bɛ se ka dabila nka o bɛɛ la u kɔni ma ɲɛ sɔrɔ u ka ko la ayiwa an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi ani cɛ ka kulomajɔ la